ne te kele ni ntige o ne be wadudu ni ma wadudu ke ke la nogo e ka fore makotu ngon te dordo kile flana ne trezi ni na ma subo sigidana o tele sebado za ile tiendo ne wallahi sigiri ko ya tula tulo wallahi la mama ha ekote ala ana ndara ke ni no ma ngapla dodi mago bila he i mako be na we tenga ka boli ngota biribiri ali nkeme ka moko ka fensho wala toy sigiri chamo ne tan saba fle nu wa fone mago terezi nte to mana ko dafe nte jena e fana e bisi ka tane to no fe to di chufe fa nga dala o bisi ka to di ma woro po kuma te takula ma al tamaru e bisi ka tanga dala to ah he kaba ko willa hete ne sigiri chamo go do nga ibe fengan sugu iraila sigiri chamo ti jonga chefia ne terezi ni tendo mina nyira yirila kle flana parce que ne te to mana ko dafe Allahu akbar ha korolengo klebe bo koron fe ninga tabin klebi fe nga binere be klebo klebi fe ka tabin koron fe bi sigiri chamo setiye eti ala eti ko ke o mane fie ha o yenga sigiri da de fie na mimbo duguma o mo fie sigiri chamo ne terezi mflani pebele to fene are la sigidana kele ne terezi flani tatuma no ne terezi flani sigiri chamo ima farana ne mi place ou parola ika fone te ere wati mingeni ni be ka kuma ne be ka joki laje I dogo muso jaya ni mendu sukuna hodo koy no te ma shite ni kuma fone makaseni sangay ma kasura ne mi dafara foka sit lola bo sigiri chamo mina nga karja labane fiena pitako ite feki yanga dala pli antangi ma woro bondo no chelo ibe sega takle ga fa no fe me mu asuvela mai ite jena e ko enwo etene donsa masa minu olu nya be ne lawo ni ya ye masa o te ka femfo lu ba do ne chemo ko mi wona te ka ti do no fe mana ko la koy olu be do ni mu na bura ko balani ngera kare fero odona ke etaraje no yiga sona me sino jombe to tila jamtila ne terezim flani sigidana te parala nte artiste nte donglala menga feneaka bebendo asamoli abola sebela santo ka kenye ngodia sigiri chamo ma se nyengo diarama sigiri chamo minu ko kite sigiri chamo go inala mi kangulo diara kama ni akoka kiko alabi malo akonko anime kinyene jagwa bo sigiri chamo go jabne ala wala toro mana wala mla ala ni ma po ni ma singa ki ete ne donsa ibe fengan sugu ira ilabi sigiri chamo ne re terezie ibe do yoro nya fie kabini kuma damene ne dogo muso kamate ima foti e terezie ne ku bi bla kelena me saba imbo ko fe ki dan kelema ima foko ne ta to kera nyanwo dia daire ne dogo ni atidi ma kwa ya bani wane ya anga dala tu ne mi sentige fa jamaro iga foko ne te terezie eyi tafo sa eyi tafo ne tafo na blala min tala amboye sigiri chamo daire ni biga kubala kala ni tige nyeshine ma la wakibaru he la haile pamako buena ni mali wallahi tele do sigiri chamo ne to ko tam saba terezi amachare nya fiye tali sabai ni ala sonama ne ba ke fuye kadima itendo ben don sigiri dadla na ton min ka ola ebno ye ne te fem fiye sigidana o sar kurani munu mana yora ba fo ate mo boya nyemu ga teli sarela o nyen ngo fiena sigiri chamo kuma tene le chakwa parce que maro ne ngo mena kuma doro bi faga kwa ma fama abana donc woni yesari mi jaego o la me kanela o tigay la logo kabla ni ma ke aflane sigiri chamo o setiye aflane abana sa ne te kele ni tigayo ne be wadudu ni ma wadudu ke la logo e ka fore makotu monte dordo kle flana ne trezi ni na ma subo sigidana o tele sebado ne flane nte kuma de mais ne yi mine ne mi faga ha ga fone te sigiri chamo Allah e tagi ato ne ta Allahu akbar shuta mobili nana shuta atala nga shuta mobili eni ne flana jola mami nga dala amu fonyo en jamana en ngona hete le sigiri chamo do men yera ira ela akai
ni ta dame kelen ni sigiri cɛmɔgɔ ha i dume i bɛ kelen na kuma la i yɛrɛ ma a kɛra cogo di wallahi nin kale fɛn min na o ka bon n ka kale kama a bɛ su dɔ ta yan tile fila ye e y'a sa sigiri cɛmɔgɔ kana n'i kan kɔrɔta ni nin kuma ye sa e ye sigiri dala de ɔhɔ ni maa o maa to n ka sigiri da dame kɔnɔ fo bɛ fɛ ka ne kɔrɔma tigɛ ni ala sɔnna a ma basi bɛ siri dɔ ka da la n kɔni ma dɔ wɛrɛ fɔ sigiri cɛmɔgɔ an ka ɲɔgɔn faamuya o tuma mankan tɛmɛna e ni jɔn de ni ɲɔgɔn cɛ tan o ka cɛ ni marabali min bɛ quartier kɔnɔ yan sisan jɔn denni in kɛ ne ye min ka kuma f'i ye n ko n bɛ se ka taa nɔfɛ u ka da la o kɔrɔkɛ marabaliden min b'i sigi tewuli la u ka da la Thérèse ɔhɔn ko Thérèse wa n t'a dɔn mun de n kɔni b'a dɔn n m'a f'i ye k'a bila dɛ komi i dɔnbaga don tile fila in na n'a sala dɔrɔn n y'a faga ayisa sigiri kɔnɔ e ni ne tɛ ka ɲɔgɔn faamuya kumakan kelen de la ne ko Thérèse ye mun de k'i la e tɛ k'o de ɲɛfɔ o ɔhɔn ko mun na ko ne sigiri cɛmɔgɔ ko ne bɛ taa n sigi olu ka da la ko ka baro kɛ n'ale dɔgɔmuso ye sigiri cɛmɔgɔ n'a fɔra k'an ka tiɲɛ fɔ i y'o kɛ i jo t'o la o e fana nka e bɛ se ka taa dɔgɔmuso nɔfɛ cogo di i ma woro bɔ i ma foyi foyi kɛ ni ma ye sa jeli sara ne y'o fɔ o ye ka miiribaliya ye dɛ munna o ye ka miiribaliya ye dɛ o ye ne ka miiribaliya ne bɛ sɔn min ma ni ne tɛ sɔn min ma e jeli sara e b'o dɔn nka sigiri cɛmɔgɔ dɛ e fana bɛ ka ko in kɛ cogo min nin t'a kɛ cogo di hali o don ne ye ladi e bɛ taga denni nɔfɛ ɛri min na e sigiri dalatɔ nin ye kalo ko de sa walayi e fana bɛ fara o kan kɔni e ni fara e fana bɛ fara o kan wa e tɛ ladi e tɛ sa e tɛ ne tɛ ne min ɲininka ni ne ye n ka kuma fɔ ye dɛ walahi ne de don sigiri cɛmɔgɔ e bɛ ka taa ni kuma ye kɛlɛ sira de kan i dun ka sabali kɛlɛ ti ne cɛ n'i pɛrɛnnen don ne tilalen don han jumɛn la n'i pɛrɛnnen don kɛlɛ la ne tilalen don ayi ne tilalen don han ne y'o de fɔ fanga bɛ gawan de la n'i y'a ye e b'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna k'i kan labɔ walahi ne de sera ne ye bamakɔ yan k'e ni jatigi kumabaw la ne ka sira t'o la koyi e nana bamakɔ yan cogo min na an b'o fana kalama koyi dɔ fana ɲɛnen ma koyi kunnadali don wa e de y'a daminɛ o n'i y'a daminɛ an b'a don ɲɔgɔn tulo la wa dɔ ɲɛna ne ma ne fana ɲɛnen ma ni ma ban koyi nka dɔ fana ɲɛnen ma dɛ n'i ɲinɛn'o kɔni kɔ kɔni o ye fitiriwaleya ye dɛ cɛmɔgɔ ne b'a fɔ i taara denni nɔfɛla mun kɛ nin ye jɛnɛya de bɔn i sen bɔ n ka ko la ne tɛ sen bɔ a la n'i tɛna fara n ka ko la i da bɔ a la n'o tɛ su bɛ kɛ su fila ye ayiwa basi tɛ e de y'a sara ne la koyi bilahi kabi ala ye ne da ne ka jani cɛ o cɛ o ma deli ka ne bɔ a ka ɲi sa e ka jani min ye o m'e bɔ kori o y'a ye ni min b'a cɛ tigɛ la ne ta bɛ ni sɛbɛndenw cɛ ni ma wadudu kɛ e bɔ baara la i k'a fɔ ko ne tɛ a ka ɲi sa ayi i jɔ sa an ka ɲɔgɔn lamɛn o ne bɛ ɲininka o n'a ma ɲɛ i bɛ mɔgɔ kɛlɛ n'i ka nin miiri de nin fini nin ye jɔn ta ye o tuma a selen o ma a selen o ma sa kɛ a tɛmɛn'o kan a selen o ma a tɛmɛn'o kan o don ko e sinankolo taara an fɛ ne ye n dɔgɔnin ka samara d'e ma o t'e sen na wa i t'i ta minɛ k'an ta di yan n'o don an k'a di ɲɔgɔn ma kɛ e ye sinankolo ne kɔni ne kanankolo jatigi minnu bɛ ne la e b'a dɔn sa cɛmɔgɔ t'i jɔ ka kelen f'i yan e de fɔlɔ ye ne ka fini don koyi e fana taara ne dɔgɔnin ka samara don dɛ n'o don bilayi n ka guloki diya k'i ka samara minɛ o don ko kɔɲɔyɔrɔ la e kulela k'i ka duloki kama fara ne ye n ka duloki tɔ kelen d'e ma dɛ e ma miiri o la dɛ cɛmɔgɔ n'a nana kunnadali la e ye ne ka fugulan singa ka t'i ka fɔli yɔrɔ la fugulan tɛ ne kunna o n ka fugulan di yan o fugulan sɔrɔla sɔrɔ cogo min na i ɲinɛn'o kɔ dɛ i ɲinɛn'o kɔ dɛ ne jatigikɛ y'an wele an taara a ye fugulan d'a ma komi ne ko n ka fugulan don man di n ye ne ko n k'i k'o fugulan ta o dilen ma o di cogo de la cɛmɔgɔ e jatigikɛ in barika fana t'o la koyi barika foyi ne y'o de fɔ walayi ne de ta b'e kɔnɔ e faden sago e dun tɛ ka mankan ci o ka fugulanko la barika b'o fana na ka tɛmɛ e kan ka tɛmɛ jɔnni kan sabula k'a da kɛ e ma deli ka fɛn d'o ma o de ye fɛn di e ma k'a da o dɔrɔn ma barika min b'o la o tɛ e la wa cɛmɔgɔ i t'i jɔ ka kelen f'i yan i da bɔ bi da ɲɛ ni ne ye ɲɔgɔn ye ni e bonya i kana dɔgɔya wa ne fana ka nafigiya tɛ e tun man ka ne lajɔ k'i bɛ ɲininka n dalakan na n'i b'a dɔn i tɛna fara n kan dalaka jɔnni ye ɲininka musoko la e de m'a ɲininka min bɛ ne la walasa ne k'o f'i ye wa e y'o fɔ ne fana y'o tiɲɛ fɔ o sera dugu ma bɔn e ta ye nafigidiya de ne nafigiya yɛrɛ tɛ dɛ wa i yɛrɛ nafigi e ta donna nafigidiya kɔ i yɛrɛ nafigi i jahili ko in bɛ yɔrɔ min na sisan i da bɔ n ka kuma na sisan sigiri cɛmɔgɔ ni ne ma n dabɔ la mun bɛna kɛ n kɔni n y'a f'i ye ne tɛ kɛlɛ kɛ ni tigɛ ye
ne ka kɛlɛ a tɛ kɛ ni tigɛ ye dɛ. sisan i bɛ tiɲɛ dɔn dɛ walahi sigiri cɛmɔgɔ n'i y'a bila tututu la walahi laban m'a ta. E ko ten. ne ko ten. E ko ten. an k'a kɛ ten. an k'an dalakanw di ɲɔgɔn ma an k'a bila o. ni ala sɔnn'a ma. ayiwa a bɛ bɔ min ta la an b'o fɔ ɲɔgɔn ye. n kɔni n ye n ta f'i ye ka ban. e ni ne bilala min ta la a bɛ. ne y'o de fɔ n k'i kana gɛrɛ ne la e b'i yɛrɛ ye. ne tilala. i fitiri wale nka e y'i ta kɛ a tɔ ye ne ta ye ala k'e sara.